Sabudiri loni ndawado, Brahma panda loni ndawado, Sangare loni ndawado, Sumadeli yami loni ndawado. Sabudiri loni, Sabudiri loni ndawado. Loni, loni ndawale, Dawda loni ndawale, Magoya tiri loni ndawado, Dawda ima loni, Ajadamu loni ndawale, Sangare Dawda loni ndawale. Mudu dawa lani dawa, anga bilani wango lani dawa dawa. Dawa lani, yukari lani, simodeli lani, dawa berani mana lani, lani lani dawa dawa. Asuya jadi lani dawa dawa. Togola tebe maloni yawa, barodela maloni ndabale, sabamili yawa, sajumili yawa, sabamili yawa, dawda nawado manago, sizele barolo.
Yamano lone maradabo Amara lone maradabo Rugala lone Jama ame odoko Nia onye kenena amina jawra dira amana akwaya warra Mani ala sonon do bina turuto bi kaba Mena also asida nagara Me betena soro Men naga niye do soro da ala funi fana ma do soro kana jigidira Ka sababu yake adama din fle Mogoy ka ke chugo chugo ijantu yara kuna chugo kai Amena shuya ke kene ka sini sogo ma fana bila kai Mais farafima nyɔgɔn fara cogo min na n bɛna kɛ ka yira aw la Barana la politiki tɛ dɛ ni min ma lara Barana plan a yɛrɛ de bɛna ta a bɛ kelen choisi parce que ni ko mɔ i b'a mɔ politiki da a yɛrɛ de b'a choisi donc c'est pas vrai mɔgɔ kelen ma ko b'o la kɛnɛ kan. Daw fana ni daw kɔnɔ dɔɔni ma ban ka wuli dɛ k'i jɔ dɛ. Sɔrɔli. Ko Barana bɛ taa cɛ depuis su kora i ma wari di a fɔlɔ dɛ n bɛ wari fɛ ba ne kun de ye wari de ye ne ko e y'i faso jɔ ne ɲinɛ o e yɛrɛ bɛ kan ka sɔrɔ ne kun se ka kan ka sɔrɔ i ko k'i dabɔ ne kelen na ɲɛ a barika ka telefɔni la i bɛ ta k'i tɛgɛ. Ni ali mami ya misiri kono miseli atendabla seli atendabla ese wali nyuchila ni wali nyuchila ndakuru nyagelebe Dirba be ere wan makola market ka kala fo jaza keneka aga kona chamne ma jaza dollar keneka parce que ningo sefa do be ka fo politique do peta do be baraya donc amena sefa ero wule wan ma sefa abebi buru mais ero dollar aflara min tija karang jen tiga kamale mala de ni bi ga war nyin dai sege ne bi war ni konfo jamaade namba nasraro lam chamfani wala amana namna kula yelo aga kuma ka ca ay do bo kuma la ni kuma ka ga mo la kuma ka ga mu de la an ni kuma de ka ga yelo aga kuma ka ca de bla ba war na ga bla ko ataka war ni mu ma aruna sene kana micro de telefone ma amle utaka war da mu micro ti da ba kana dile dia dia mi wala me pas flou beje
mais nɛgɛ n bɛna d'o ma min fana ma lara pɔsɔn b'an kɔ an bɛ se k'a dɔn parce que c'est pas vrai mɔgɔw fana bɛ kɛnɛ kan ni ko ma ko ɲinɛ o tɛ se ka da ko la mais nɛgɛ n bɛna di n'i ye nɛgɛ sɔrɔ i bɛ ala fo n'i fana ma dɔ sɔrɔ a la i kana jigin ne la mais nɛgɛ n b'a di aw ma an mara bonya de kama parce que n'i ye ne ye kɛnɛ kan an mara sababu ale Togola TV sababu de o tɛ yanni korogo ka ja ne kalanfa bɛ kɛnɛ kan daw n bɛ sira ɲini o bɛɛ fɛ ka nɛgɛden 30 b'a kɛ ka Haruna Jansa mais nɛgɛ k'a di tɛgɛra ni tora accident na min kari dangun na min kari kɔrɔna na lahara lo bɛ taa lo ni i ni sara ye a fɔ kelen nɛgɛ k'a di tɛgɛra ni mɔgɔ ye dumuni tiɲɛ ka dumuni dabali k'a d'i ma yanni i b'a dɔn nɛgɛ b'i bolo sini kana ale dumuni duminɛ mais ni ko cogo ka jugu n'i ye dumuni kelen dɔ i bɛ taa fɛrɛ minɛ ala kɛrɛfɛ ne ka sira t'a la parce que lagalagatɔ bɛ mɔgɔ juguman na di mais nɛgɛden 30 n bɛna kɛ ka Haruna Jansa kɛnɛ kan ni min y'a sɔrɔ i bɛ ala fo n'i fana m'a sɔrɔ i kana jigin ne la parce que kan ni dɔw ma accident kɛ dɔw fana tɛ wari sɔrɔ lɔnni kɔnɔ bɛɛ ni place de ni fana ye anw place ye an maraka kan na an fana b'a kɛ ka mɔgɔw nisɔndiya ala k'an kɔnɔ diya. Mais nɛgɛden 30 an bɛ Haruna yɛrɛ ɲininka parce que ale Jansa de na Haruna ko k'a d'aw ma fo n b'a d'aw ma fo n'a fana ko a ye n'ale Jansa fana a fana bɛna Jansa fana k'o wari bila bara kɔnɔ Haruna an b'a kɛ cogo di. Bon Haruna kanubagaw de bɛ kɛnɛ kan n'i ye aw sera ka jɔ ka ari sɔrɔ a kan de b'a la o kama nɛgɛden 30 n b'a di maa 30 ma dɔrɔmɛ 100 na i bɛna bila Haruna ka bara la mais n'i tora dawugaden na ni nɛgɛden 30 fana banna ni nana mɛ bere den kunna a sɔngɔ tɛ dɛ n b'o kɛ Haruna kanu ale ni kalanfaw kanu kama maa fɔlɔ bɛ nɛgɛ fɛ n bɛ dɔrɔmɛ 100 di la a mɔgɔ fɔlɔ don. Penidile pembrede magonya bandido Penidile pembrede Moga bisa badorambe magonya bandede Mun bɛ kɔnɔ kɔnɔ o ye bɔ kɛnɛ kɔnɔ. Mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni fan t'o la i b'o kɛnɛ.